lahala in kɛra jima cercle de kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnyana Torodo ale ni Sebabugu ni ɲɔgɔn cɛ bɛnbɛnbɛn o de filɛ ka taa ka ɲɛsi ka gouverneur ale na ka délégation tuma min na u bɛ k'u kunsi ka taa Bamako maajugu ninnu hakilina mun tun bɛ u la o de mobili dɔ ni Toyota Land Cruiser jɛman dɔ don ayiwa o falen de tun bɛ u bolo mugujugu la u tun b'a fɛ ko o de bila ka gouverneur ale na ka délégation olu ka sira la kunkaw nana wuli an ka finitigilakaw olu ni maajugu ninnu ni ɲɔgɔn cɛ finitigilaka minnu ni olu tun bɛ ka convoi madɛndɛ olu ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiri kɛra sababu ye ka se ka maajugu ninnu k'u lasegin kɔ kunnafoni ma sɔrɔ fɔlɔ k'a fɔ maa ni tora a la nka maa dɔw olu joginna minnu ni u taara ni olu ye kɛnɛyaso la ka gouverneur k'a b'a da ka population bɛɛ lajɛlen tulo kan a n'a ka délégation u ɲuman donna Bamako a bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'o di ka taa an ka finitigilakaw ma olu minnu wulikajɔ ni cɛsiri n'u y'a kɛ ka ɲɛsin ni maajugu ninnu ma a ɲininen don sigidalamaw bɛɛ lajɛlen fɛ kunnafoni olu di ko ɲuman an ka lakana tigilamɔgɔ ma walasa u bɛ se ka fu siri ni maajugu ninnu na cogo min na Isa Bakari Bacili ka bɔ Kayi VOA Bamanan o tɔgɔ la